Donald Trump ka nali fanga la n'o ye Américain ka président kura ye a nali fanga la a diyara ne ye munna a diyara ne ye parce que ne fɛ a bɛna jan falen kɛlɛ minnu bɛ jan kɔnɔ mankan ci minnu bɛ guerre minnu bɛ jan kɔnɔ a bɛna dɔ bɔ o la parce que a y'a fɔ yan'a ka na bɛɛ b'a ka stratégie dɔn bon an ni Mali ni États-Unis cɛ fana an ka fɛn min y'an ka politique interne ye n'o y'an ka jamana yɛrɛ kumaw ye mɔgɔ min don a t'i da don o la mais fɛn o fɛn bɛ se ka jamana dɛmɛ kuma dɔ fana a bɛna n'o sira ye ka na n'o taama sira ye ka Mali dɛmɛ an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na. N'an ko kɛlɛkɛla tɛ kɛlɛkɛla mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bɛ a ka jamana cɛfabalakaw bila ka taga don kɛlɛ la jamana wɛrɛ fɛ ale kɔni ka kɛlɛ bɛ ye sɔrɔko kɛlɛ de mais fɔ min ye marifako kɛlɛ bɔnko kɛlɛ o mɔgɔ tɛ an y'a lakɔlɔsi a ka mandat fɔlɔ tɛmɛnen na a nana sɔrɔ kɛlɛ caman tun bɛ yen nɔ a y'o kɛlɛw caman jɔ donc an b'a jigiya Afghanistan kɛlɛ o y'o prévu dɔ ye Amérique sɔrɔdasi minnu bɛ yen a y'o lasegin ka bɔ Afghanistan kɔnɔna la donc an b'a dɔn fana an b'a jigiya kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o kɛlen bɛ ka diɲɛ sigi n'o Ukraine kɛlɛ n'o yɛrɛ kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛ ɲagami ka diɲɛ bɛ sigi a sen fila kan an b'a jigiya k'a fɔ ko a ka mandat kɔnɔna la o kɛlɛ in fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la. Comment dire ça campagne na a y'a jira ko n'a kɛra président ye a tɛna Ukraine dɛmɛ min bɛ ka se Ukraine ma ni kɛlɛ nin kɔnɔna na ko a bɛna o dɛmɛ tɛmɛ o tigɛ donc maintenant ale a kɛlen ka kɛ États-Unis président ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye a diyara an ye. An kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn Ala ka faamuya ko ɲuman di an faamaw ni Donald Trump Américain faamaw ma o dɔrɔn don sinon k'a fɔ ko bɛna falen a ka kɛ i n'a fɔ ko dɔ min vraiment a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ parce que an ni Amérique cɛ ka jan cogo min na u ka baara cogo n'an baara cogo ka jan i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji donc an bɛ min ɲini dɔrɔn Ala ka a ka san naani min a bɛ n'o kɛ Ala k'a kɛ ɲuman ye Ala k'a kɛ hɛrɛ la